Anga bi baro jumɛn e ne an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ miniti 2 kɔnɔ sanga ɲɛ 2 kɔnɔ nka miniti 2 in kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye ne sela ka gagner dɔrɔn 200 in kɔni an b'o d'i ma est ce que e pere la awɔ n pere la e ka butigi a bɛ se ka so quartier jumɛn na Sanibugu 1 o tɛ français ye o Sanibugu fɔlɔ Sanibugu fɔlɔ Sanibugu fɔlɔ kɔrɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kɔrɔ basi t'i la basi tɛ n na e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Belem Hamza d'accord ok nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira la k'a fɔ an ka bi sɔgɔmada émission a sponsoriselen don madame Diallo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional la bi ale kɔni kalekan don Sikaso jeunes bɛ ko o ko la surtout n'a kɛra sɛbɛko ye ale b'a wuli k'a cɛsiri o la surtout jeunes minnu bɛ sɔn baara ma a bɛ Sikaso jeunes bɛɛ dɛmɛ Mali fan bɛɛ a bɛ bɛɛ dɛmɛ madame Diallo Mariam Kamara bi sɔgɔmada na ale de ye an ka émission in sponsor ye an ka bi baro bɛna kɛ jumɛn e ne an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ɲɛ 2 hukumu kɔnɔna la miniti 2 hukumu kɔnɔna la nka miniti 2 in baro kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo fiyewu ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français n bɛ segin a kan i k'a faamuya ka ɲɛ yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français miniti 2 in kɔnɔ n'i sera ka baro kɛ anw ye k'a sɔrɔ i ma français fɔ madame Diallo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna ko ka 200 di o tigi la mɔgɔ ma bi sɔgɔmada in na fu est ce que prêt la baro na an bɛ se k'a daminɛ y a pas de problème prêt non an bɛ se k'a daminɛ an bɛ se k'a daminɛ e ye école kɛ bon ne ma école kɛ bon ne ma école kɛ bon ne ma école kɛ ayiwa ne ma kalan kɛ i y'a faamuya ayi ne ma kalan kɛ jeune ça va ouais ça va bien j'espère que tout va bien ouais tout va bien et vous alhamdulillah Dieu merci e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ni jamu Lamine Bengali n'u b'a wele ko Che Guevara Sparta yaw a ma san ka kuma wa cɛ nin bɛɛ mun ye tan Che Guevara Sparta n ka surnom ye quoi bon n bɛ arabu kɛ i ma n faamu olu kɔfɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen quoi ok d'accord y a pas de problème nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔ ka jira la k'a fɔ an ka émission sponsoriselen don madame Diallo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔ bi ale kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ jeunes dɛmɛli la Sikaso ka ɲɛtaga bɛ ko o ko la bi ale b'a sen don o la ka d'a ka dugu in ka di a ye kosɛbɛ an ka foli belebele bɛ taga d'a ma d'accord an ka bi baro ye jumɛn e ni ne an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ɲɛ 2 kɔnɔ 2 minutes kɔnɔ nka baro in kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo droit tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ni sera ka 2 minutes baro kɛ ne ye ka sɔrɔ i ma français fɔ madame Diallo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna dɔrɔn ko 200 di o tigilamɔgɔ ma an bɛ se ka baro in daminɛ ouais an bɛ se ka baro in daminɛ fɔba foyi t'a la télé b'aw fɛ yan ouais télé b'anw fɛ yen nɔ ouais télé b'anw fɛ ouais télé b'anw fɛ ouais télé b'anw fɛ ouais jabarani bɛ anw fɛ jabarani bɛ anw fɛ jabarani bɛ anw fɛ mécanicien ko bɛ cogo di o tɛ cogo la kɔri basi t'i la non zéro wala cɛ i bɛ ka yɛlɛ ko yɔrɔ ma kuma mun bɛ yen non n tɛ ka yɛlɛ yɛrɛ e tɛ ka yɛlɛ ayi non an tɛ yɛlɛ o cogo la o ok d'accord nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira la k'a fɔ an ka émission sponsoriselen don madame Diallo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔna la bi kɔni ale cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn ale cɛsirilen don kosɛbɛ Mali ka ɲɛtaga kosɔn surtout jeunes fan fɛ bi kɔni a bɛ jeunes bɛɛ dɛmɛ jeunes minnu bɛ yen k'a fɔ ko baara ka di o ye an ka bi baro ye jumɛn e ni ne an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ɲɛ 2 kɔnɔ miniti 2 kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye n'i sera ka baro in kɛ ni anw ye k'a sɔrɔ i ma français fɔ madame Diallo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma bi sɔgɔmada in na fu an bɛ se ka baro in daminɛ ouais an bɛ se k'a daminɛ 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 téléphone b'e bolo wa
ayi téléphone tɛ n bolo ayi téléphone ayi téléphone ayi tɛgɛrɛni tɛ n bolo ayi kuma barani tɛ n bolo ayi kuma barani tɛ n bolo n ka cɛ mais ko téléphone n ka cɛ ayi gosi kɔrɔ bonjour ça va kɔrɔ basi t'i la basi foyi tɛ n na e kuma mun bɛ yen foyi tɛ yen nɔ foyi tɛ yen i tɛ se la ka jɔ sen kan dɛ n ka cɛ mun bɛ yen n ka kɛnɛ ni na n farisogo la n ka kɛnɛ awɔ n ka kɛnɛ ni na n ka kɛnɛ farisogo la e tɔgɔ ne tɔgɔ Amadou Konate Amadou Konate nin waati na i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na bi taa in ka di sa baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye an sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira la k'a fɔ an ka émission sponsorisé don Madame Diallo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional la bi an ka tiɲɛ fɔ muso in cɛsirilen don Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn Sikaso ka ɲɛtaga bɛ fɛn o fɛn na ale kɔni bɛ boli ka n'o ko la surtout jeunes ka ko jeunes minnu bɛ k'a fɔ ko baara ka di o ye a b'o bɛɛ dɛmɛ an ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ɲɛ 2 kɔnɔ miniti 2 kɔnɔ nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo fiyewu ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye n'i sera ka a bɛɛ bamanankan n'i sera ka baro in kɛ ni ne ye k'a sɔrɔ i ma tubabukan fɔ Madame Diallo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma yala an bɛ se ka baro in daminɛ an b'a daminɛ an bɛ se an ka daminɛ e delila ka don avion kɔnɔ n ma deli ka don pankuru kɔnɔ e ma don pankuru kɔnɔ ayi Mali président bɛɛ la jɔn de ka di e ye Moribo jumɛn ka di e ye Moribo Mali président bɛɛ la Moribo ka di yan awɔ e ye école kɛ yan awɔ ne ye nanzara kalan kɛ ekɔliso jumɛn na ne bɛ mais i bɛ ka jɔ ni kuma ye o tɛ baro in sariya ye n'i ye kuma d'i ma dɔrɔn i bɛ tilen ka n jaabi i bɛ ka jɔ ni kuma ye quoi i y'a faamuya est-ce que i y'a faamuya kilasi kɔnɔ ne delila ka premier kɛ yan ne bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye e kɛra premier yan 1+1 o ye 2 ye jumɛn ye 2 ye kelen fara kelen kan e delila ka na moto kan e ma yɛlɛ jumɛn kan giriso ma mɛn giriso giriso o de ye moto ye yan nɛgɛma nɛgɛma bolifɛn sen 2 nɛgɛma bolifɛn sen 2 tasumaji tɛ kɛ min kɔnɔ e ka gileki bitɔn delila ka tigɛ ka yan i bɛ tilen ka kuma jaabi telimani na jumɛn ma tigɛ o ma tigɛ jumɛn ma tigɛ i bɛ tilen ka jaabi o de ye sariya ye jumɛn ma tigɛ gileki jumɛn a bitɔn tilen ka jaabi n'i ma tilen ka jaabi i bɛ perdu dɛ ayi o tɛ jumɛn ma tigɛ i bɛ tilen ka jaabi e ka jumɛn ma tigɛ gileki sɔgɔna gileki sɔgɔna gileki sɔgɔna o de ma deli ka tigɛ o ma deli ka tigɛ a sira kelen ɲɛnɛ ka yan ayi jumɛn ma kɛ ɲɛnɛ kasara jumɛn kasara sirabakan kasara don jumɛn ntɛnɛndon ka da 2020 na ka n'a bila 2023 la o kan ka bɛn san joli de ma san 3 san 3 e ka samara numéro combien 41 jumɛn ye 41 ne ka sabara e ka samara ne ka sabara a jumɛn a tamasere o tɛ tamasere o e ka samara numéro combien 41 41 e ka téléphone écran delila ka ca ni wele bara n tɛ n ta ye n bɛna kuma dɔ fɔ e se pɛrɛ la kojugu k'a fɛ yan a fɔ félicitations i gagné na félicitations i gagné na folikan jumɛn b'i bolo nin waati in na k'a fɔ Madame Diallo Mariam Kamara ye a ka nin hakilina ninnu na bon folikan min bɛ ne bolo ka fɔ a ye dɔrɔn aw ni ce ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ani fana a ye taama daminɛ ko ko kama ala k'a to a hakili bɛ ko ko la ala k'a to a k'aw yiriwa a bɛ sa a ka jija ka hakili to jeunes ka barako fana na a ka jija hakili to o la o ye folikan ye ne bolo félicitations ani kan bɛ kɔfɛ a diyara n ye e bɛ taa mun kɛ 200 ɲɛ sisan n bɛ taa dun k'a dun jumɛn na n diɲɛ fɛn merci beaucoup mais n sɛgɛ ko bɛ cogo di a tɛ cogo la kɔri baasi t'i la alhamdulillah n bɛ ala tanu e tɔgɔ ni jamu Amara Kone Amara Kone nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira la k'a fɔ an ka émission sponsorisé don Madame Diallo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional la bi kɔni ale cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn an ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ miniti 2 hukumu kɔnɔna la
Sanga fila in kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo fiyewu ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français n'i sera ka baro in kɛ ni anw ye miniti fila in kɔnɔ madame Jalo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma yɔrɔ baro in na e pɛrɛ la n pɛrɛ la ni sera ka kɛ an bɛ se ka daminɛ kojugu ni baro in daminɛna i tɛ jɔ i tɛ sigi i b'i tilen ka n jaabi de est ce que e pɛrɛ la ni min bɛ kɔnɔ yɔrɔ min na k'o fɔ i bɛ se k'o fɔ mais ni min tɛ kɔnɔ i ka sigi dɛ d'accord y a pas de problème ok est ce que télé b'aw fɛ yen télé bɛ yen télé b'aw fɛ yen a bɛ yen ko télé jabarani i yɔrɔ télé ye français de ye bon nin yɔrɔ in na n bɛ bonus di i ma i y'a mɛn e delila ka don avion kɔnɔ n ma don o kɔnɔ e ma don jumɛn kɔnɔ i bɛ tilen ka n jaabi e ma deli ka don jumɛn kɔnɔ ma don avion kɔnɔ ma don avion kɔnɔ avion ma don pankuru kɔnɔ n terikɛ fɛn tala k'i to dɛ a tala k'i to e yɛrɛ sɔnna ka tala k'i to ne sɔnna i gosila gosiko fila wa